Ba ni sɔgɔma. Nse Saka, hɛrɛ sira. Somɔgɔw? Ala ka tile hɛrɛ di. Ala ka sababu ɲuman kɛ. Ami ami. A garisɛgɛw foni. Ami ami. Nse Saka, i k'i jija leçon ta fɛ dɛ. Awɔ awɔ. I jija i y'a mɛn. Awɔ, n bɛ ka leçon. I ka baki sɔrɔ ɲinɛ i y'a mɛn. Ala ka baki nɔgɔya. I ni ɲɔgɔnna bɛɛ lajɛlen. Taa sukaro san ka na di yan. N ka daraka dilan. N y'a faamu. Ne ba, e ne ba, ɲama dɛ. A ba vraiment, walayi Ala y'i da. Kabi Ala ka ne da, ne ma deli ka muso ye mun cɛ ka ɲi ka e bɔ fɔlɔ. Vraiment, merci. Ne ko, ne bɛ se ka e ɲininka? Est-ce que e furulen don? E ma furu? Est-ce que ne bɛ se ka e furu wa? I yɛrɛ tɔgɔ? Ne tɔgɔ Saka. N bɛ san 18 de la. Wa n kan ka baki kɛ ɲinɛ. Ee Saka. I félicitations. A tun ka di i k'i ka kalan kɛ. N'i ye baki sɔrɔ sisan i bɛ baara ɲɛnama sɔrɔ i bɛ muso ɲumanba de furu. I y'a mɛn. Ne ba, ne y'i ka kuma in faamu. E bɛ fɛ k'a fɔ ko ne ye denmisɛnnin de ye. Nka a ma fɔ e ɲɛna ko denmisɛnnin kunkolo kunko ɲuman ko a bɛ mɔgɔkɔrɔba tɛgɛ nɔɔni. O ye tiɲɛ ye minɛ. Mais Saka, grande sœur de don. Ne yɛrɛ bɛ san 30 de la. Ne yɛrɛ bɛ 31 kɔnɔ. Ne yɛrɛ kɔni an tɛ catégorie kelen ye. Han? Saka, e Saka. Oh, maman. Eh, a dun kɛra cogo di? Ayi foyi. Mun b'i la? Foyi tɛ n na. E k'i sigi k'i yɛrɛ kɛ tan. Mama yo, est-ce que ne bɛ se k'i ɲininka? Awɔ. Yɔrɔ ne bɛ se ka muso furu? Han? Ka muso furu. Ko ka muso furu wa? Awɔ. Muso kelen kelen? Awɔ. Ka muso furu. Ayi e ka sabali. E delila a to n'i ye baki sɔrɔ i y'a mɛn. Han? E k'a to kɔfɛ la i y'a mɛn. Ayiwa n y'a mɛn. I b'a to sɔɔni i y'a mɛn. An ka dugawu kɛ o. Ala ka baki nɔgɔya o de ka gɛlɛn. E yɛrɛ kɔni b'a dɔn k'e ma se muso furu kɔni ye. Mun ye nin hakilina in jigin kɔnɔ a fɔ n ye sa? Jɔn de y'i bila nin na? Ɔ n bɛ min f'i ɲɛna, i hakili sigi, i ka kalan kɛ. N'Ala ye baki nɔgɔya, n'i ye bolominɛyɔrɔ sɔrɔ, o la i bɛ muso furu. N'o tɛ e kɔni b'a dɔn fa min b'e bolo. O bɛ cogoya min na n'a fɔra ko fɛnɛ ka jɔ ni e ka muso furu ye, ka tila ka jɔ ni e muso ka dépense ye. Yɔrɔ a ma nɔgɔn. Kalan kɛ n den y'a mɛn. N bɛ dugawu k'i ye y'a mɛn. Wa, yɔrɔ aw ma sɛgɛn. Waati bɛ baarakɛyɔrɔ, ne yɛrɛ bɛ fɛ ka kɛ ne na lafiya so kɔnɔna na dɔrɔn. O fana ka ɲi a ko la dɛ. Ne yɛrɛ dabali bɛ ban. E yɛrɛ tɛ lafiya wagati bɛɛ i sen kan. Bakari, e b'a dɔn min ye, i den nana kuma dɔ fɔ ne ye. Aa nin bonyana ne hakili ma dɛ. Ko yala ale bɛ se ka ne ɲininka? Ne ko ko awɔ. Ko Mamari, ko ne b'a fɛ ka muso ye. Ne yɛrɛ t'a dɔn min ye nin hakilina in jigin a kɔnɔ dun. Saga, e bilakoro, i Saga, e sera muso furu ye. Depuis ni ye Saga ye, musomaninw b'a kɔ kiriti karita la ko e sigi wa e sigi. Depuis ni ye Saga y'o la, n y'a dɔn Saga tɛna don da la. E bilakoro fɔlɔ bɛlɛkili jamujan ye. E bɛna fɔ k'e bɛna muso furu, e bɛ muso furu, e b'o siri bin na wa? E sera o ye k'e bɛna muso furu. I t'i ka kalan kɛ fɔlɔ. Han? Aa Saga, i b'o de fɔ ne ma. E mana kɔrɔ cogo cogo, e bɛ se ka kɔrɔ ne ma. Ee baba sabali sa. I bolo da i dusu kan sa. E yɛrɛ b'a dɔn Saka ye denmisɛnnin ye. Denmisɛnninya b'a la sa. A b'a kɔrɔ minnu ye muso furu la, o kunpa de b'a yɛrɛ la. O de la a ko k'a b'a fɛ ka muso furu. Nka ni e y'a kɛ mankan ci ye a la tan, i b'a hawuja sa. An tɛ se k'o jɛ Saga la. Saga bɛ kalan de kɛ fɔlɔ. E sera ka fitinin bilakoro k'ale bɛ taa muso furu. A bɛ kalan kɛ sa papa, nka o bɛ fɔ ni hakili de ye sa. O fana tɛ kɛ ni mankan ye sa. N t'o jala, n Ni t'o e ye jala. mankan k'a la tan, n'a taara sigi kilasi kɔnɔ, min b'a kɔnɔ a bɛɛ bɛ bɔ a kɔnɔ. Denmisɛnnin de don, an b'a nɛgɛ nɛgɛ de. Aa i fana Aw sa. de bɛ aw de bɛ denmisɛnninw tiɲɛ ka d'a ma. Aw de bɛ Saga ma se muso furu ye fɔlɔ dɛ. Saga ma se muso furu ye. Depuis kelen a bɛ ka mana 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 n t'a mana mana k'a fɔ ka tila k'a fɔ ka na ko sigi n da la yan dɛ. Saga b'a ka kalan de kɛ. Ɔ taa ni ne dennin kelen ye dɔɔnin dɔɔnin. N ma dɔ wɛrɛ sɔrɔ. Aw I de kana b'a hawuja k'a di yan. I tɛ sokɔnɔ sigibaga ye, i bɛna n den hawuja k'a cawo cawo k'a di yan. Ayiwa, n kɔni bɛ mun f'i ɲɛna, a kuma a kana sara n na bilen. Saga b'a ka kalan de kɛ fɔlɔ. Awɔ, a b'a ka kalan de kɛ. E Saga denmisɛnnin fitinin a bɛ muso furu o ma, anw de bolo muso baro yan wa? Saka kɔni bɛ muso furu. Ɔ a A ma se. mɛnna o, a surunyana o, Saka muso bɛ don du in kɔnɔ fo ni saya kɔnna ne ma. Wuli ka ji dɔ ta ka di an ka ɲin fɔlɔ. E ma baji sɔrɔ fɔlɔ ko muso. Saga yɛrɛ tɛ maloya ko Saga bɛna muso ko kuma de fɔ anw ɲɛna. Han? Cɛ cɛ, maaw yɛrɛ bɛ wele, maaw tɛ sɔrɔ. Ni kɔni tɛ réseau ko ye. A ye o ye, i b'a sɔrɔ a ka téléphone bɛ répondre ta mun na? Non, kɛko t'an ka wele, i b'a sɔrɔ répondre ta. Voilà, ça sonne. Ouais, allô? Terikɛ, ko bɛ cogo di? Ça va, forme bɛ yan, kɔri baasi tɛ. Cɛ n ka cɛ, cɛ bɛ dara la walayi. Cɛ mɔgɔ b'i wele, i bɛ appel 10 appel kɛ, i b'a dɔn mɔgɔ b'i sɔrɔ appel kelen dɔrɔn de la. Mun b'i ka téléphone na? Dabila sa terikɛ. Cɛ, fɛn bɛ mɔgɔ dala mɔgɔ senna teliya, o b'i dala teliya dɛ. N ka cɛ, n ye muso dɔ i ka yɔrɔ la cɛ, don cɛ dennin diyara n ye. A bɛɛ n'a la cɛ dennin diyara n ye. A dennin ka ko bɛna kɛ cogo di? Awɔ. Ayi sa, o tɛ sa, dɔɔnin sa. Dɔɔnin kɛ. Awɔ. Ok. Cɛ den diyara n ye walayi bilayi. E ko mun? E ko mun? Segin kan, segin a tɛ furu la. Musa. A tɛ furu la, a ka di i ye trop. Walayi. Musa. Kuma bɛɛ ne bɛ bɔ n ka yɔrɔ jan ba ne ka e nɔfɛ, e b'i occupé téléphone, i tɛ sɔn ka kuma n fɛ. Ne ma kangari da i ye. Ne ma kangari da i ye. N m'a fɔ n ko n'i nana ne sɔrɔ appel la i k'i sigi. I t'i jɔ n ka dɔ mɛn yan. N m'a f'i ye n tɛ don i ka ko ninnu na. I tɛ naganaga ko dabila ne la. E ɲɛna k'e filan de ne ye yan. Terikɛ, fɛn in an bɛna ko kɛ cogo di? Fɛn in ka di a bɛɛ n'Ala n'Ala kira cɛ. Walayi. E mɛ ee suri kɛ sɛbɛ de don, ti diyagoya. Musa. Awɔ, awɔ. Rosi, n ye kangari da i ye yɔrɔ. N m'a f'i ye n tɛ don i ka kow la. Han? E de ko don, n m'a f'i ye n ko n tɛ don i ka kow la. N m'a fɔ n'i nana n sɔrɔ appel la i k'i sigi yɔrɔ, n'i sigiyɔrɔ kelen n m'a f'i ye yan. I t'i yɛrɛ bonya. Ne cɛ Musa, nin y'a san joli ne bɛ e kɔ su ni tile, ne bɛ e kɔ yala yala la. I furu wale ta ne hali woro e m'o bɔ. Kuma ne somɔgɔw bɛ ka kuma bɛɛ da ne kan. Ne bɛ si e bolo fɛn bɛɛ Musa. Ni tɛ ne furu t'a fana ka ne labila. E hakili la furu ye dabaranin de ye wa? Ne de m'a f'i ye n ko n b'i furu wa? I bɛ to ne kɔ de. Furu ye Ala ka latigɛ de ye. Ne de ye layidu ta ye n ko n b'i furu. Mais i yɛrɛ bonya fɔlɔ. Ee! Kuma ne kelen tɛ ka n yɛrɛ bonya. Musa, ne b'i fɛ sa. N b'a ɲini fɛ i ka n faamuya i ka fɔ an ka furu yɛrɛ kɛ an ka bɔ manamana ko la tan Musa. Rose e tɛ mɔgɔ bonya de. E kan ka ne bonya. San e nana ne sɔrɔ appel la i kan ka n bonya. E kan ka ne ka appel tigɛ. Hali sisan n ka appel ma tigɛ. Allo Mao, n bɛ tila k'i wele quoi. N ka dennin nin ma na Rose kɛ a bɛ ka n déranger yan nɔ. N kɔni bɛ se ka min f'i ye, n'i bɛ fɛ i ka kɛ ne furumuso ye, i b'i fara ɲɔgɔn kan, i b'i dɔ fara sabali kan. F'i ka ne bonya de, n'i ma ne bonya, a ma nɔgɔn dɛ. E kɔni b'a dɔn ne b'i fɛ. E kɔni tɛ ne fɛ sa. E kɔni b'a dɔn ne b'i fɛ. Mais i tɛ Solomani, i tɛ mɔgɔ bonya de. I tɛ mɔgɔ bonya de. A ma se ka ne dɔgɔya koyi. A ma se ka ne dɔgɔya. Kuma bɛɛ i bɛ n buruja ka n bɔ n danbe la. Ne ye mun de f'i ye? Ne ma to i ka fara ka ne jaabi wa? Ah? Donc mɔgɔw y'i bɔ ne bolo tantɔ de. Ne ma f'i ka fara ka ne dɔgɔya. N'i ye ne dɔgɔya n b'i ci ɲɛ kan i b'a fɔ. E bɛ ne dɔn ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan. E mɔgɔ sugu ye. Anw bɛ kuma min na o don kɛ Saka ka muso ko ne kɔrɔkɛ Lasi o denmusonin Mayimuna barisa an ko ma minɛ Saka walasa hakili bɛ se ka sigi. Nin kabako kuma dan ye. N y'a f'i ɲɛna k'i kana Saka ka musoko kuma fɔ n ɲɛna. Aw de bɛ denmisɛnnin ninnu tiɲɛ. Saka ni ɲɔgɔnna bilakoro. Aw yɛrɛ bɛ ka ko kolokolo ta. Saka ni ɲɔgɔnna bilakoro e bɛna fɔ k'e bɛ muso maa minɛ ka di Saka ma. N'i ye muso minɛ ka di Saka ma, Saka bɛna se ka kalan kɛ. I Saka ma i baki Saka ma sɔrɔ fɔlɔ. I Saka dun kuma a ka kalan ɲɛnabɔ waati min na, i bɛ sɔn k'a fɔ ko e bɛ muso ɲini ka di Saka ma. N bɛ mun f'i ɲɛna bi ta boloya kɔfɛ kana Saka ka musoko kuma kan'a fɔ n ɲɛna. N tɛ fɛ k'a mɛn n kulo la. N'i y'a fɔ n ɲɛna i ma segin ni mun ye o bɛ bɔ a la. Saka b'a ka kalan de kɛ fɔlɔ. N tɛ jɛn n'a ye. Saka denmisɛnnin fitinin ko muso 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 muso. Kana kuma fɔ n ɲɛna bilen dɛ. N tɛ jɛn n'a ye. Ne ba. Saka tɛ wa? Wala Saka don. Ah donc i hakili bɛ n tɔgɔ la. N hakili b'i tɔgɔ la. O b'a jira ko n'a fɔ i yɛrɛ jara la. Fa denmisɛnninw fɔ min. Ne ba. I tɛ ɲuman i tɔgɔ fɔ n ye wa? Ne tɔgɔ ko Rokiya. Rokiya. Rose. Rose. Rokiya Jalo. Ɔ Rose. N b'a ɲini n lamɛn dɔɔnin. Kabini ne ye e ye, ne jarabila e la. Nin y'a tile 2 ye. Ne bɛ ka hakili e hakili dɔrɔn de bɛ ne hakili la. Wa foyi tɛ ne kun ka i furu dɔrɔn ne ye baki sɔrɔ. Ka d'a kan e yɛrɛ ye muso min ye, i ye muso selen ye. I ko n ma k'i ma furu. Donc o ye tiɲɛ ye. Nka e ye muso sugu min ye, N'i ma furu, ne kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko kamalen kɔni b'i bolo. Wa o kamalen fana, ne b'a fɔ ko hakili tɛ o kamalen la. Ka d'a kan ni hakili tun bɛ o la, sisan tun b'a sɔrɔ o ye e furu. N t'a dɔn aw tun bɛ ɲɔgɔn fɛ depuis wagati min dɛ. Hali n'a kɛra kunun de, a tun b'i teliya joona ka e furu. Donc, i bɛ nin bɛɛ dɔn. E yɛrɛ ko k'e ye 18, ne dun ye san 31 de ye. Ni ko yɛrɛ ko k'an bɛ don ne ni ɲɔgɔn cɛ, a cɛ man ɲi. Furu ma nɔgɔn, cɛlasigi ma nɔgɔn dɛ. An bɛ waati min na komi sisan, surtout Mali kɔnɔ yan, a tɛ se ka pase. E san 18, ne san 31, a lagosi fanga ka bon. N b'i deli han, halisa i b'i hakili sigi. Ne ɲɔgɔn muso ɲuman caman de bɛ Bamakɔ sigi la. I bɛ dɔ sɔrɔ. N y'a faamu. E bɛ ka na n'i ka kuma ye yɔrɔ min, ne y'a faamu. I y'a faamu. E bɛ ka taa ni mɔgɔw ka ko ye. Bi bi in na n'i b'i ka ko kɛ, n'i ye mɔgɔw ka idée ta dɔrɔn, i tɛ se k'i ka ko foyi kɛ. I y'a faamu. Ne kɔni, mun kɔni bɛ ne ni ne kan, baki tɔ tora an ni baki cɛ tɔ tora kalo 3 dɔrɔn. Ni baki sɔrɔla dɔrɔn, foyi man di ne ye ka e furu kɔ. A ka di i ka sɔn, wa i ka ban fana, o man di n ye. I y'a mɛn? Ɲama, i ka telefɔni di yan. I ka awɔ. Ne ko i ka nimoro in sa. Voilà, voilà, n bɛna n ka nimoro don i kun. Ne kanu ye sa dɛ. I ka fɔni. Filɛ nin ye, a ka di n ye i ka taa i hakili jagabɔ. I ka tila ka n wele. I y'a faamu? Halisa n bɛ dugawu kɛ Ala ka baki ko nɔgɔya. Ami ami. Ala ka baki ko nɔgɔya. Ami ami. Sari, Ala ka kanu don. Ami ami. Ala ka kanu don. Nka kana kɛ i y'a mɛn ye. I y'a faamu? I ka di ne ye de, nka kana kɛ i y'a mɛn ye. N'i tagara, a ka di i ye i kɛ n wele. N y'a mɛn, n'Ala sɔnna i ma. Awɔ. Merci. Awɔ. Ala.